bela jene fo ka bela jene wala nyumano biye arabai octobre kalo clé mukan ani woro samba fla ani mukan fla ya ka donki waru wati sele bi donki waru konnala ka beni ba machu wala kelali ka bo mali kono binkera mali pintigila ko kwa amina ndadula wala konnala ka boy biyame wati mina ta choi na be fo mu mako otaji o kera ka tayla ne do soro malla nga biyame wati mina akana blala amina ndadu o fenela ka foroka miye mali kalandiw ye olu koni ye aywa yamoriya sebeno soro min bato o be se ka ta kalana no ye Maroc jamana kan na be fo min manazara kana ko bursi ni o dira an ka ministre so ale ni Maroc yɛrɛ ka amasadi olu kuma kɛnɛ kan amina anda do fenela ka foroka meta an ka jamana ko kan kibaruya min na y'olu soro farafina fo farajɛla ka se ka olu da jema kulo kan ama fo aw dankana anka wolowol konna la iba fo anya fo tuga mina mali yere koni konna la ka beni ba machi wole yere koni keleli mali finti la ko kuna foni laba min no ya soro jekulu min be no ye keleke jekulu ye na be fuma mali yere to la force anti terroriste olu koni ka be no ye octobre ko clé muga ani nduru samba fla ani mugan fla olu yere koni ka mobli yele na no ye mujugu doka mujugu mi ni adara bambachu yere olu yere koni fe mi nakera muwa ni mali burkina yɛrɛ kɔni cɛ aywa kilo damadɔ ni dɔrɔn kɔni do nga mi an bɛ waati min na sisan maa min kɔni tanyara la jate kɔni na a ma se ka dɔn fɔlɔ pepewu nga maa kelen kɔni ta o sera ka da kɛnɛ kan maa saba olu yɛrɛ kɔni jogina ka bɛn ni wulikajɔ min kɛra banbaciw fɛ ka ɲɛsin mali finitigilakaw ma an b'a fɔ ala ka ɲinɛ taabɔ la nɔgɔda k'o kɛ banabagatɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ alisa meto mali kono bambaci kere ka se ka o yakubaya an ka mali kono wulikajɔ ka se ka kɛ ka bɛn n'o ye i b'a ye mali finitigilakaw alisa an bɛ waati min na ka bɛn n'o ye Thailand jamana olu ka kɛlɛ cɛ dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye dɔgɔtɔrɔ ye san 49 maa min don a kɔni kun nana mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa an bɛ waati min na a kɔni kun minɛlen bɛ min ye banbaciw yɛrɛ kɔni fɛ nka ka se ka kanabila u ye n'o ye dolari wari 150 aywa o de kɔni yɛrɛ sarala ka se ka makofɔli n'a tɔgɔ ye Nopara Ratana Warha ale yɛrɛ kɔni ka se ka ale kanabila ni kuma kɔni ɲɛfɔra u ka minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale ka kuma lasela n'o ye Tani Sagara ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ nin cogoya la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na maa min kɔni minɛra kɛnɛya tigilamɔgɔ don san 49 a minɛra mali kɔnɔ kɛnparana yɛrɛ kɔni mara la wa n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni cɛmancɛ bolo la san don ani burkina cɛ o man jan nka ma kɔfɔlen a kun minɛlen bɛ banbaciw bolo tile 25 o kɔni o de kɛra min bɛ bɛn Thailand yɛrɛ wari ma o ye $5,000,000 o ni a kunkanfɛn o de sarala tɔgɔ la nka dolari wari la ayiwa 150 o de kɔni sarala yaasa ma kɔfɔlen a bɛ se ka bila cogoya min na nka wari a ɲininkaliw bɛ nin nɔ wari in sarala jɔn de ye walasa ma kɔfɔlen ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila cogoya min na min ye ka se ka se a ka denbaya la nka kabini a ka taama ninnu kɔni kɛra a ka denbaya ma se ka kunnafoni sɔrɔ olu ye weleli kɛ min ye Dakari u ka lasigiso min bɛ yen nɔ yaasa fɛɛrɛ ale ni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ma kofɔli a kɔni bɛ se ka ye nka bi an bɛ waati min na a kɔni kana bilala fo ka se u ka jamana yɛrɛ kan nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na wari min bɔra a dira maa jɔn de ma n'o ye banbaci jɔn ye o kɔni o ma dɔn halisa an bɛ to mali kɔnɔ tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ mali ale ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ o filɛ ka ɲɛnɛmaya ko kura nin ka bɛn ni kalanbolo ye ka ɲɛsin mali sifinnaka caman yɛrɛ kɔni ma min ye yamaruya sɛbɛn dɔ ni a bɛ fɔ min ma ko bursi 50 o ɲɔgɔnna si o dira mali yɛrɛ kɔni ma an ka baarakɛda min bɛ yen nɔ n'ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ fo ka taa se baara ani ka kalanbolo min ye baara kalanbolo k'o di mali sifinnakaw ma o ni Maroc yɛrɛ ale ka lasigiden olu kɔni tɛgɛdi ɲɔgɔnma kɔnɔna la kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa n'a kɛra min ye baarakɛyɔrɔ min n'an y'a tɔgɔ fɔ n'o ye an ka baarakɛyɔrɔ min ka baara bɛnnen bɛ ka kɛnyɛrɛye baara k'o yakubaya an ka mali kɔnɔ ayiwa olu yɛrɛ ka lajɛra so min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye min bɛ tali kɛ nisɔndiya min n'o bɛ ka kɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnnin 50 min n'olu kan ka taa Maroc jamana kan yaasa ka se ka taa kalan kɛ yen nɔ a yira k'a fɔ a bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ
tɛgɛ di ɲɔgɔnma min n'a bɛ fɔ ma ko sud Maroc ale yɛrɛ kɔni ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ 50 n'o o ye bourse ye o dira ka bɛn denmisɛn minnu n'olu ka kalan yɛrɛ bɛnnen bɛ brevet de technicien supérieur ma ka bɛn ni kalantan min n'o ye san 2022 ka taa bila san 2023 la ayiwa minisiriso min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɛnyɛrɛye Yakuba Ali ma an ka jamana kɔnɔ ni denmisɛn ninnu cɛla cɛmani ma 32 o b'a la muso ye ma 18 ye u kɔni u bɛ taa baara caman yɛrɛ kɔni sira yɛrɛ kɔni fɛ u ka wulikajɔ a tagali a baara ɲɛbila ninnu kɔni kɛra ka bɛn n'o ye octobre kalo tile 27 yɛrɛ kɔni na nka baara ɲɛbila baaraw olu kɔni kɛra n'o ye minisiriso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛnɛ kan maa caman yɛrɛ tun bɛ yen denmisɛnnin minnu ye ni tɔnɔ bɔ olu masa tun bɛ fo ka taa se Maroc lasigi so a ɲɛmaa ma ale ni minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ kɛnyɛrɛye kɔni Yakuba Ali ma ka Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin kɛnɛ in kan u ye min ye bilasirali caman ka se ka o di denmisɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmansaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa min tun bɛ ka kuma minɛ ale ye bilasirali caman k'o di denmisɛnw ma fo ka taa se minisiri yɛrɛ ma ale ni ambassade yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen ye bilasirali kɛ ka se ka ɲɛsin denmisɛnninw ma a yira k'a fɔ kalan min n'u bɛna taa kɛ a bɛna taa sira fila fɛ fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko formation théorique n'u bɛ taa u sigi kilasiw kɔnɔ ayiwa a kɔni a bɛ ɲɛf'u ɲɛna kaye ani bigiw kan ayiwa min ye ka bɛn ni tako filanan ye o kɔni u bɛ bɔ ka se ka u tila Maroc jamanaw olu baarakɛdaba minnu bɛ yen nɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka kalan faamuya ka se ka dafa sɔrɔ minnu n'u y'olu ta kilasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la minisiri Bakari Dumbuya kɔni ye a ka nisɔndiya yira ka tila ka yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bila o minɛ o yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la halisa an bɛ to ni kunnafoni i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Mali ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ni ale ye Abdoulaye Diop ye ka bɛn ni ɲɔgɔn yeba min n'a bɛ tali kɛ ka bɛn ni bɛn ani basigi ye farafinna jamanaw kan n'a o baara bɛ kɛ Sénégal jamana kan Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ni Macky Sall n'o ye Sénégali jamana ɲɛmaa ye ayiwa u kɔni u ye ɲɔgɔn ye a yira k'a fɔ a nana Mali ka ayiwa ci la badenya ci adamadenya ci maaya sigiɲɔgɔnya o min bɛ Mali ale ni Sénégal jamana cɛ a nana ka n'o ci fɔ a nana ka na Mali jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta o ka foli o n'o ka waleɲuman dɔn ka se ka o kɛ n'o ye Sénégali jamana ɲɛmaa ye a ye wulikajɔ min kɛ Mali yɛrɛ kɔni ye yaasa min ye gɛlɛya ninnu caman dala bɛ se ka lakuru cogoya min na ayiwa kɔni y'o foli n'o waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin Sénégal jamana ɲɛmaa ma halisa an bɛ to o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye ba in n'a a tako seegina in de an y'a fɔ bɛn ale ni basigi farafinna jamana kan o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ka se jamanaden Nana Sumalo fo ka taa se finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan Mali minisiri min bɛ yen ko Abdoulaye Diop n'ale ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye jaabi kɛ kɛnɛ in kan ka ɲɛsin Faransi olu ka lasigiden min tun bɛ yen nɔ ni o ye Kirisula Zacharopoulou ayiwa ka d'a kan ale yɛrɛ kɔni ye kuma min kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ayiwa Abdoulaye Diop a ye kɔni y'a yira k'a fɔ Faransi ye tasuma de minɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛna o faga n'a bɛ fɔ o ma ko pyromane sapeur pompier pyromane ayiwa min ye ka gɛlɛya ni kojugu k'olu lawuli farafinna ayiwa ka sɔrɔ k'i yɛrɛ kɛ o tasuma fagaba ye ko ni ma hakili b'a la n'i y'a ye farafinna jamana ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a daminɛra Libi jamana de kan a y'a yira k'a fɔ Libi olu ka lasigiden bɛ kɛnɛ kan bi ko Libi jamana yɛrɛ kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲini yaasa bɛn ni keleya ni basigi bɛ se ka n'u ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa gɛlɛya minnu nan'u fɛ yen u t'a dɔn a nana cogoya min na a nana kun min na ayiwa Faransi yɛrɛ u ka laɲini ani nanzara jamana tɔw dɔw olu ka laɲini n'u ka wulikajɔ n'u ka baarajugu olu de kɔni kɛra sababu ye min ye ka se ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni don farafinna n'i ye farafinna jamana ninnu ta a ye jamana caman tɔgɔ fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i yɛrɛ ɲini na bi k'i yɛrɛ ɲini na k'a sababu kɛ mun ye min ye banbaaciya wale ye banbaaciya wale min ni farafinna yɛrɛ kɔni m'a laɲini a kana a ka jamana kan fiyewu nka a wulikajɔ n'a walejugu kɔni bɔra n'o ye Faransi jamana la nin kɛra kuma caman ye min ye Abdoulaye Diop n'a y'o kɛ ka Faransi olu ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan
alisa ametu nazarala minye Guinée Bissau jamana nyema ni ale ambalo fokata se minye parafina klebia papeton mimbe na be foma ko CEDEAO alero nyema yi akoni be no ye isi jamana nyema Vladimir Putin yere koni nyekoro kuma nyogonyo koni duna uni nyogonche ga kuma nyogonya konna la ibai ka fa ayira ka fo risi minye bi wa teriba kase parafina jamana chama re koni ma deme ani wulika jo risi la jamana re koni mola parafina jamana chama ni alere koni nana aywa miye demeni teria ni alamadiya ye aywa anana no ye kanu nyini Putin yere koni fe bari ayira ka fo bi ame wati mina aywa Putin beya noye parafina jamana kan wale fene be kata miye parafina tola klebia pa fe jamana ulu tola miye fokata se areka jamana ma ulu yere tola yasa miye benye basigi fokata se nyeta rema ulu baro koni ulu be se ka sabati tuwa mina kuma nyonya nunu konnala nunu ne bora kono aleni irisi jamana nyema no ye ambalo sisoko ni alere Guinée Bissau jamana nyema ye ni minye parafina klebia pa fe to mi me na be fo mako CEDEAO ni Mali bola aywa o ma nyema ye alere koni fene ni fene be dansigi anka bi no ye kunafuni soro luna amba fo tukunyon ko mi na bo kala ni awnye aseka olu chaya ka anga jia nunu kaseka olu yari jien fantan nan bela jina ya sa bela jina meseka kunafuni soro TikTok amoka katase YouTube ma fo minye Facebook re koni kanai ga ante wuli fiu bi nama aja ture ni ale ya mbaraka nyogonye akanyanyari na be fuma anniversary oye biye kaseka ay wodo donka ye sanchama abe alabulu alako ira anala